dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan deliko bila man di don kelen ɲani ye Boubacar Sidiki k'a dɔn nin ye laada ye anw fɛ yan don n'a dugusɛjɛ sɛbɛnnikɛlaw ni dabaji karamɔgɔw ka sɛbɛnni Boubacar Sidiki k'a dɔn u bi jamana kunnafoni de sɛbɛn a kɛra politiki ye o sɔrɔ kuma hadamadenya kuma ni kabako kumaw n'u y'a ɲɛgɛ ka ban wajibi dɔ anw ka ni k'a lakali ni dugu jɛra Boubacar Sidiki k'a dɔn duguba kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ni kungo tafa an bɛɛ lajɛlen de bɛ girin ka bɔ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ girin ka segin ɲɔgɔn fɛ ka taa so n'o kɛra ni y'an garilen ɲɔgɔn na siraba cɛmancɛ la ani k'i ɲɛna ko diɲɛ wulitɔ don Boubacar Sidiki nka anw da ye man gɛlɛn n'anw bɔra so i k'a dɔn an b'an ɲɛsin arajo jokafɔ soba ma ka na sɛbɛnfura tonnen sɔrɔ Boubacar Sidiki ka ɲɔgɔn ɲininka nin ye jumɛn ye nin bɛ fɔ fɔcogo jumɛn na nin bɛ taa sira jumɛn fɛ n'an bɛn n'o ka kama k'a kɛ to ɲininka lamɛnbagaw fɛ sɛbɛnfura i k'a dɔn an bɛ sɔrɔ k'a yɛlɛma Boubacar Sidiki ka faamuyali sɔrɔ n'o kɛra Boubacar Sidiki an bɛ wele bila Sylvie ma sɔgɔmada in na ale de bɛ n ɲininka i k'a dɔn nɛgɛjuru la k'an jaw ta k'a yɛrɛ kɛ diɲɛma k'an ye sisan b'a sɔrɔ sala a bɛ Ameriki a wulilen tɛ fɔlɔ ka bɔ sunɔgɔ la ka n'a wulila Sylvie ka baara a b'an lajɛ k'a sisɔgɔ Boubacar Sidiki Ahmed Jakite ale de bɛ buneni kun na fiɲɛ tulukala k'a munumunu i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni i k'a dɔn kɛ n yɛrɛ ye arajoso dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ kelen bɛ k'a salo jɛ ka fɔ fɛ Bamakɔ ni k'a yɛrɛ kɛ ka se k'a mɛn Boubacar Sidiki ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo ni Ahmed Jakite labɛnna a ka taamasiyɛn di ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ni minan ma ɲɛ bɔngɔ a ka dafiri i k'a dɔn a file ka kɛ po Boubacar Sidiki o den ɲɔgɔn tɛ Boubacar Sidiki n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛda kura Boubacar Sidiki k'a dɔn ŋana don san 30 ni kɔ u bɛ ɲɛgɛn o tɛ bila ko ye nka maa min ye nin yɔrɔ in sɛbɛn a tɔ a de ko Hawa Seyidu Tarawele an y'olu denmuso Boubacar Sidiki k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ n jɛna Boubacar Sidiki k'a dɔn ka jɛna a bɛ dabali ani fɛɛrɛ caman gofɔ min ye tile 3 ye o de tora CEDEAO ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'an kɔ don ɲɔgɔn na kɔdon ɲɔgɔn na in tɛna kɛ haramu da kelen ye sabula an mago bɛ se ɲɔgɔn ma Boubacar Sidiki o se ɲɔgɔn ma dabali ni fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ sariyaw la hadamadenya sigibolow la taabolow la min b'a to a tɛ kɛ deguma maa si ye Mali Burkina Faso Niger minisiri minnu n'u b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in kɛra ka da hakilina caman kan ɲɔgɔn ye in kɔni i k'a dɔn tile damadɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn CEDEAO ko o y'a bannen kalo 6 de kun dira nin dun siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ an bɛ nin waati in d'a ma a k'an miiri Boubacar Sidiki AES jamanaw yɛrɛ ta mɛnna CEDEAO kɔni ka nin dabali ani nin fɛɛrɛ a sɔrɔla minisiriw da nin bɛɛ ye tubabuw ye tubabuw de jɔlen bɛ nin bɛɛ kɔfɛ an ka kalo 6 lajɛ an ka kalo 3 lajɛ Boubacar Sidiki nin bɛɛ kun ye u ka se ka dabali tigɛ u bɛna se AES jamanaw na cogo min ka daakolon di ka filenkolon di i k'a dɔn ministre des affaires étrangères y'a jira k'a fɔ o kun tɛ bilen o kuma Boubacar Sidiki k'a dɔn u ka Ala minɛ u ka kira ta Boubacar Sidiki k'a dɔn k'u yɛrɛ ta n'a ma ɲɛ k'a fɔ u jigi tɛ maa si ka bilen Boubacar Sidiki k'a dɔn danaya t'u ni maa si cɛ bilen sabula janfa ani gɛlɛya min ye AES jamanaw sɔrɔ a dɔnnen don o kuma min ye jamana wɛrɛw ye n'a sɔrɔla i k'a dɔn hakilina wɛrɛ b'u la ka ɲɛsin i k'a dɔn nin jamana 3 ma dɛmɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka fɔ bɛɛ k'i ta dɔn Burkinakaw ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ o tɔgɔ de ko karamɔgɔ Jean-Marie Traoré Boubacar Sidiki min ye Bakari Yawu Sangare o ye Niger ta ye Ablaye Diop Cɛja ale ye Mali ta ye Boubacar Sidiki k'a dɔn u kɔni sigira ka hakilinaw bɔ ka sɛbɛnfuraw lajɛ an bɛ nin kɛ an bɛ nin fɔ an bɛ taa nin sira in fɛ ni CEDEAO sɔnn'o ma u n'an bɛ jɛ nin na ni CEDEAO bɛnn'o kan u n'an bɛ taa nin sira kelen fɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn dabali ni fɛɛrɛ o kɔni y'o bɛɛ lajɛlen labɛn ka ban min kɔni ye sɛbɛnfura ye a bɛ donni sa ka taa di CEDEAO a ɲɛmaaw ma Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko minisiriw yɛrɛ dama u y'an sɛbɛn kɔrɔfo
a ka ɲɔgɔn danu Burkina Faso ɲɔgɔnye in kɛra ye minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ siyɛn ɲɛnabɔ a ye dabali ani hakili ɲuman min sigi sen kan waasa baara in ka se ka ɲɛ u y'o foli ta k'a sɛgɛrɛ min ye Ablaye Diop ye u y'a fana fo sabula a ka cɛsiri ni wulikajɔ n'a ka kuma tilennenw ani kuma kolo gɛlɛnw o kɛra sababu ye ka bɛɛ lajɛlen ja jɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn nin ko in bɛ kɛ degun kana don ayiwa CEDEAO denw ani AES denw ni ɲɔgɔn cɛ sabula a jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Boubacar Sidiki ka fanga taabolo ani fanga bɛ yɛlɛma cogo minnu na o kɔni de an yɛrɛw ka faamaw ka hakilina ye o kuma Boubacar Sidiki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bonya kɔnɔ ani taa ka segin kɔnɔ Boubacar Sidiki ka dabali kura tigɛ ka fɛɛrɛ tigɛ kabini AES y'a dɔn k'a fɔ u bɛ bɔ CEDEAO la taama sɛbɛn kura dilanna min ye passeport ye Boubacar Sidiki k'a dɔn sigi kelen don ka banque kɔnɔ min fana bɛna damatasi kɛ Boubacar Sidiki o fana k'i bɔ a la min ye hakilinaw ye farafinna Worodugu yanfan in jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw fana bɛ kɛ sabula olu sen bɛ fɛn caman na sɔrɔ taabolo ni fɛnw na nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen jalatigɛra ɲɔgɔn ye in senfɛ i k'a dɔn excellence Ablaye Diop fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ tun wɔɔrɔ Nouvelle Horizon an bɛ u fo tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn bɛn'o k'a ma ko le Mali émergent le Mali émergent maa min ka fasiri ye o ye Dawuda Bakari Kɔnɛ ye Kɔnɛ ko mun min ye Dawuda ye a ko min ye i da tula kɔrɔfɔ min na sisan n'o ye anw k'an kɔ don CEDEAO la a tɛ taa n'an ma anw yɛrɛ ka an sinsin bere don ni ka o dilan ka bila an yɛrɛ kɛrɛfɛla la o dɔ bɛ tali kɛ banque d'investissement de l'AES kan n'o ye AES a jamana saba min n'olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye janvier kalo tile 29 n'o ye an b'an sen bɔ CEDEAO la k'an kɔ don k'anw yɛrɛ ka baara bolodalo ni ka olu taabolo la n'i y'a ta k'a lajɛ k'a tɛ taa n'anw yɛrɛ m'an ka banque sigi sen kan banque d'investissement de l'Alliance des États du Sahel an k'a ma ko banque d'investissement de l'AES banque kota koyi wari b'a la wa wari b'a la kɛ wari min bɛna bila a kɔnɔ e b'o dɔn wa CFA wari miliyari 1000 ani 196 ala o de bɛna bila a kɔnɔ AES u k'a kɛ ala ni kira kama u ka miliyɔn 100 d'aw ma sa a ye jamana saba jɛ don jamana saba jɛ don min ye banque ye jɔn ko ala nafolomugu min n'o bɛna bila a kɔnɔ jamana saba in jɔ a la o de ye CFA wari miliyari 1000 ani 196 ye o bɛna kɛ ko daminɛ ye wa u tagalen ɲɛfɛ a bɛ hakɛ a bɛ sɔn ka giriya ka tɛmɛ o kan hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen ka se k'a dili don i b'a ye a sɔrɔla u ka lajɛrɛ dɔ fɛ n'o ye AES jamanaw o minisiri minnu n'olu ka baara ɲɛsin bɛ jamana saba in ka sɔrɔ ko ma baara ninnu n'o ye ɲɔgɔn ye a baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ faaba de kɔnɔna na yan n'o ye Bamakɔ ye janvier kalo tile 16 tɛmɛlen san 2025 wa n'i y'a ye fana i b'a ye k'a fɔ ko kalo kɔnɔntɔn de bɛ u bolo koyi waasa nafolomabugu kule o ka to ka sɔnsɔn nin banque in kɔnɔna na min ye fɛɛrɛ ni dabali o bɛɛ lajɛlen tigɛlen don ka ban bawo sigikɛn bɛ ka fɛn min kɔnɔ o de ye a ka fɔ ko janvier kalo tile 29 o de filɛ nin ye an y'an kɔ don CEDEAO la min ye baara bolodalen ninnu o bɛɛ lajɛlen n'u bɛ sin ka don ten n'i y'a ta k'a lajɛ an ka minisiri a fɔ minisiri min bɛ Burkina tɔgɔ la n'o ye Abubakar Nakanabo ye ale kɔni ye a jira sa k'a fɔ nin hakilina minnu talen filɛ nin ye AES jamanaw fɛ olu ale n'a minisiri kunkan ye ɲɔgɔn u kɔni kɛn bɛ ka hakilina min ta hakilina in k'a bɛna kɛ jigisigi wale caman ye bawo min ye banque ko ye n'o sigila sen kan min ye AES jamanaw ye an ka nafoloko k'a tɛ don kunbala na tugun maa da tɛ don a la an yɛrɛ sago n'a dungɔ o bɛ an ka banque a kɔnɔna nafolo la n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Aluseni Sanu ye Bɔbɔkɛ Pasa i b'a ye ale fana y'a jira k'a fɔ k'a nisɔndiyalen don bawo min ye nin banque ko ye a bɛna kɛ sababu ye jamana saba in olu k'u jɔ u yɛrɛ kolo la min ye an ka jamana saba in sɔrɔ dabolo ye an bɛɛ lajɛlen k'a dɔ sa nafa min b'a la ka se jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'o ye AES jamanaw ye wa k'a bɛ kɛ sababu ye fana min ye jamanakuntigi saba in ye minnu bɛ yen n'olu bɛ cɛmancɛ fanga na bi n'o ye AES jamanaw ye olu ye hakilina minnu ta kungilenna minnu bɛ u la n'an k'o ma ko vision o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sabatifɛn cogo min na min ye Sanu ka kɔrɔfɔ ye a sinsin o kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye kɔrɔfɔ minnu sansalamana janvier kalo tile 16 tɛmɛlen san 2025 Bamakɔ kɔnɔna na yan i b'a ye k'a fɔ min ye minisiri minnu n'olu nana Niger jamana to a la o y'u ka ministre des transports ye ka taa se ministre délégué
au financement n'olu ka sɔrɔ dabolo ko ministre ye ninnu maa fila bɛɛ lajɛlen y'u kan fara ni maa fila fɔlɔ kan k'a jira k'a fɔ min hakilina in ye jɔn ko ala k'a wajibiyalen bɛ olu kan min ye ni jamana saba ye a k'a jigi da u ka ministresow kan waasa min ye banque d'investissement de l'AES ye hakilina minnu n'o ta bɛ a fɛ ani anw kɛn bɛ k'an jigi min d'a kan a ko a kana kɛ jigi waro ye dɛ bawo fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen de bɛ tigɛ sa nafolomugu o ka se ka don banque in kɔnɔna na jamana saba in u mago mana jɔ fɛn o fɛn san ta la sa diɲɛ fan o fan fɛ o ka se ka nafolomugu sɔrɔ banque d'investissement de l'AES kɔnɔna na waasa k'u mako ɲɛnabɔ n'a ye nin ko sɛbɛ sɛbɛnna y'a salo ka bɔ le Mali émergent kɔnɔ Dawuda Bakari Kone a ka fasa men gele ku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula sɛbɛn ni kɛba to a de la jara Bakari ni ye mɔɔ dulonnen ye jiriju la k'a yigiyigi a den mɔndɛ n'o tɛ n'a mɔnen don a bi buru a yɛrɛ ma Bakari k'i k'a dɔn cybercriminalité n'i y'o mɛn o de ye dandɛmɛ wale ye walima kuma jugu fɔba maa minnu bɛ kɛ sababu ye ka jamana doroko ka jamana ɲaami walima ka hakili jugu don jamana na sariya y'o sɛbɛn kɔrɔ kɔli cakɛda min b'o kɛlɛ o de ye cybercriminalité Bakari yalima imam docteur Seku Sidibe Bakari k'i k'a dɔn a ye dandɛmɛ wale kɛ wa Bakari k'i k'a dɔn sabula cybercriminalité a minɛkun y'o de ye Bakari k'i k'a dɔn a ye min ni min kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye jalaki ye min ka bon kosɛbɛ n'i y'a mɛn tubabukan na mandat de dépôt maa sigi tɛ ala ka n'o kuma fɔ a ma k'a kɛ worobaya ye mandat de dépôt k'a ɲun dɔrɔn ka taa bila fɔ o fɔ ka di nin kuma fila in na o ye dépôt ye Orange Money ka dépôt o ye wariko kuma ye mandat de dépôt maa sigi ten mandat de dépôt mandat d'amener an kɛ ka taa salo ka na n'a ye k'a jɔ juge ɲɛkɔrɔ u k'a ɲininka da kɔnɔ kuma na n'a jɔla la u bɛ sɔrɔ ka dépôt d'a kan mandat d'amener a ye taa nɔfɛ ka na o tɛ a ɲuman ye bilen dɛ a flash man ɲi subhanallah a bɛ fɔlɔ ni mandat d'amener n'i nana sa min kan ka da i ka ɲɛgili la o de bɛ laban mandat de dépôt la Bakari sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa min ye nin ima min ye a to a de ko Seku Sidibe Seku Sidibe i k'a dɔn a da fiɲɛ bɔ cogo cɛjuguyara fo k'a fɔ k'a to ten o de filɛ ka kungo s'a ma Bakari sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a ka su fɔlɔ a kɔni y'o nɛnɛ kasobonba kɔnɔ o kɛra juma tɛmɛnen ni ka dugu jɛ sibiri la Bakari kunnafoni caman y'a jira a minɛkun i k'a dɔn ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ hakilina tɛ kelen ye a ye vidéo de kɛ miniti 45 Bakari a kɛra jumadonya fɛ a na kɛ kutuba senfɛ janvier kalo tile 17 Bakari k'a dɔn kuma dogolen ani kuma fɔbali Bakari k'a dɔn keleku kumaw ani sariya sɔsɔ kumaw a Bakari k'a dɔn a da ser'o de ma a ye min sɛbɛn kɔrɔ fɔ min ɲɛfɔcogo cɛjugu ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye sɔrɔdasiw ye i k'a dɔn minnu bɛ sɔrɔdasiya kalan kɛ mɔgɔw kunna Bakari k'a dɔn k'i bɔ yen a ye kuma bana minɛ caman fɔ n'i ye u ka kunnafoni di sira kura ninnu da n'o ye réseaux sociaux ye Bakari k'a dɔn kuma in lamɛnna o sanfɛ kosɛbɛ wa kuma in diyara n na kosɛbɛ mɔgɔw ye taa ka segin kɛ kuma in kan kosɛbɛ Bakari a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn a cybercriminalité i k'a dɔn o sariyatigiw olu ye wele bila a ma ko mandat de dépôt Bakari o kɔrɔ ayiwa i minɛna i t'i sagoya la bilen i bɛ kaso la minɛkun ye mun ye Bakari i k'a dɔn tubabukan na incitation à la violence trouble à l'ordre public tentative de démoralisation des troupes nin bɛɛ lajɛlen maa fa ko imamu kun ko gɛlɛya la nin si man ɲi incitation à la violence Bakari ka mɔgɔw kɔnɔ suruku k'u kɛ ba falen kan Bakari ka mɔgɔw funteni i k'a dɔn ka bɔ yen min ye jamana yɛrɛ ka ɲaami a ka dafiri Bakari o k'i bɔ yen min ye sɔrɔdasukulu ye olu ni tiɲɛ k'u hakilina bayɛlɛma kuma in filɛ nin ye a ye kojugu fɔ nin bɛɛ bɔ maa kelen da sɛbɛnnikɛla ko cybercriminalité u kɔni y'a minɛ ka min fɔ a ye i minɛkun ye nin ye i minɛkun ye nin ye Bakari a ko waati sera cybercriminalité ale ka wulikajɔ ni jateminɛ a kun de ye jamana i k'a dɔn an k'an kumacogo dɔn dɔw yɛrɛ b'a fɔ ka jalaki caman bi u kan jamana in min ka kɛ i k'a dɔn danberu jamana ye dɛ sabula i tɛ kuma bilen u ko min ma liberté d'expression Bakari ko ni maa o maa y'o kɛ
sɛbɛnnikɛla ko k'i bi minɛ a ko n'i dun ye ko in da k'a lajɛ a bɛ nkalon e ni ne bɛ kuma kalanda caman fɔ yan yalima i k'a dɔn se bɛ k'a ma wa ayi a kun de ye Boubacar kuma min bi fɔ min tɛ se i k'a dɔn jamana yɛrɛ wayibali walima ka jamana den dɔw tɔɔrɔ a k'i k'a dɔn ko in a taara ka ɲɛsin o de ma nin dossier in a ka girin Boubacar k'a sababu kɛ mun ye a kamalen kɔni a sɛbɛkɔrɔ kuma na n'o ye imam ye Boubacar k'a dɔn jamana den o de bɛɛ lajɛlen ni faso dɛmɛni ani faso bonyani ka kan nka kuma kalanda dɔ bɛ yen n'o bɔr'i da Boubacar k'a dɔn i yɛrɛ dun b'a dɔn k'a fɔ nin de kuma cɔri ne ye sɛbɛnnikɛla ko a minɛni fɔlen maa caman b'a la minnu ko payi a jo b'a la o a ka kuma in dama tɛmɛna a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ nin tɛ kɔrɔfɔta ye dɔw kɔni b'a la minnu ko ko in kɔni a kun ma se minɛni ma ka sababu kɛ i k'a dɔn a y'a fɛlata de fɔ Boubacar fɛlata fɔ ye tiɲɛ ye diinɛ na ko wɛrɛ la hali politiki baara la i fɛlata ye min fɔ i fɛlata ye min ye i b'o fɔ nka n'a ti kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ ɲaami walima ka jamana den dɔw futini Boubacar n'a sɔrɔ yɔrɔ ma dɔrɔn i ye sariya sɔsɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn imam Seku Sidibe a ka ko in dalen don kan an dun bɛ donni minɛ ko bi Boubacar ko in ma daminɛ an na a ɲɔgɔnna joli joli bɛ yen Morila Sebati politiki maana setigi la minnu kɔni minɛna ka t'u datugu kaso la maa ti bonya bilen minɛni ma Boubacar n'i ye dantɛmɛ wale kɛ walima dantɛmɛ kuma fɔbaw Boubacar k'a dɔn i bi wele ala de farala i k'a dɔn Mahin Watara ani Abulaye Koyita kan Boubacar sabula olu welela ka t'u ɲininka a bi waati jan bɔ Boubacar ala de farala olu kan n'o tɛ u kɔ tun bɛ sɛmɛ dɛnɛn na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula nin video ninnu i b'a ye cogo di de YouTube kan kɛ radio jɛ ka fɔ officiel Aïssa Mori ninnu k'u ye kuma minnu fɔ jamana ninnu minɛ i b'a ye a kɔni a kɛ bɛ tigɛ de Facebook ani a bɛ cari o de kan kosɛbɛ ani TikTok ko ne ka problème o de a mɛ min kɔni f'i ɲɛna n'i kɔni bɛ fɛ ka to kunnafoni sɔrɔli la badabada fɛn kana pan i kan taa yen ne ka ɲi ayiwa ne ka ɲi n ka to n ka kunfiya in na n ka t'o la o ni ka ɲi n bala cogo bɛ di karamɔgɔ bɛɛ tun kɛra a ko n'i ye namara ye jabida la n'a sɔrɔ a taama don fɔ n bɛ a ye kuma laminɛ kɛ a kɛra cogo di Boubacar mun kɛra ne ka namara fɔtɔ ayi dɛ o ma ye namara ye wa ne ye san kɔnɔntɔn kɛ n bɛ dugu ma di taama an tuma dɔ y'a baro b'i ye wa ne m'a fɔ ka ɲɛfɔ yafa deli yafa ma n yafara n bala cogo bɛ di ni ye n tɛgɛ to karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le pays le pays ka de nin y'a ka fasiri ye ka de mun ka de ko rose poivron rose la vie chère e ko u ma ta ka bɔ n'a ye bole musow ka kasobon min bɛ yen n'o filɛ nin ye falajɛ ka bɔ n'a ye ni ka taa n'a ye Joyila kasobonba kɔnɔna na wa n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ in bɔ ka bɛn kunun ko tilelafana t'o dulen kɔ i b'a ye k'a fɔ maa caman dabali banna ka fasirikɛla n'o ye fasirikɛbaa ye n'o ye kade ye kade kɔni y'a jira sa k'a fɔ olu ye weleli kɛ walasa ko in ka se ka kunkun n'a ɲɛɲɛ ni ka o bɔ ɲɔgɔn na u kɔni ko sa ko kunun ko tilelafana t'o dulen kɔ min ye tenitigi dɔw ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan maa kofɔlen ye n'o ye madame Rukiyatu Edumiya ye n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko rose la vie chère walima rose poivron n'ale kɔni kɔ sɛmɛ kun bɛ musow ka kaso kɔnɔ bole i b'a ye k'a fɔ k'u nana ta dɔrɔn ka sin k'u kunda n'a ye Joyila kan a fɔ ti waati jan bɔ kaso in na sa n bɛ na o n tulo b'i la min ye kabi mars kalo tile 13 san 2023 a bɛ kaso in na san fila awɔ la hawla wala quwwata illa a ye n'ale bɔra nin na a bɛ ɲinɛ vie chère kɔ maaninfin kontan ka fisa kotigi ye kana siga siga t'o la min ye rose poivron ye Rukiyatu Edumiya o y'a to ani jɛ n ko ala m'an kisira a ma Boubacar n bɛna fɛn dɔ f'i ye nin mɛnna dɛ nin kɛra Musa Tarawele tile la Musa Tarawele tile a don an kɔrɔkɛ ba dɔ bɛ yen Karidege Layiko ale tun bɛ wari caman na a bɛ se tubabukan na kamalen Zaramadu a cɛ ka ɲi y'a dɔn saraba b'a la ale biennale ninnu na a bɛ fɔ fɛn min ma an bɛ to ka min kɛ sa maître cérémonie ale de kun y'o ye Boubacar k'a dɔn a nana ka kuma tubabu k'a cɛ fɔ k'a fɔ a laban o y'a sɔrɔ ɲɛnajɛ bɛna daminɛ mesdames et messieurs honorables les invités monsieur le président son excellent général d'armée Moussa Traoré avant le coup d'état de
Avant le coup d'envoi. Avant le coup d'envoi. Allez, go coup d'état. Avant le coup d'état. On peut faire sur ce qu'il y a. Odo. Wa ka ni mina jona. Odo Moussa Traoré. Boudé ni momido. Mahamadou. Agnès Soubeba. Ayela wele je m'excuse. Je m'excuse. Nam. Karawato ngara mi oro gato tum orozo poivron orozo la vie chère ko abola bolé ni gatana ye fini digla ko fe digla ko tara nyunga bo bolé ni gukunda na ye jona kaso boka o baro bele jile bola ka ke kunungo akil nanjigi ye ma ko fole indaga laje ale kun da se bokoro farale me mi arajo so sanvala ye kata se mi ye rezo so sanvala ye wa ajira la fana ni ya ye abola bolé muzo ga kaso boina ni gatana ye joila ko siga kemba makabe ni kasoko nana bole akoni ko tabulu chama be ko siga otame ka nyeshama ko telefoni do de babulu de mingo ni abe kuna funu ni jauta ni ko odi video manuma wa video manu munu no lugu be o lugu ko tere munu be jamana ko ne de ben yere yini ngasa telefoni do na choko di kase orozima video mani journaliste c'est dun nuwa c'est te video wani sa ifra atala mi yere sura gono de e gon ba do c'est kungulo kagele no te video mani de atoka fe do ne wele ngara bo e maniya wo kana ajirana ala kanichi nda fe ikana ajirana nam mi oro gato dumia rose la vie chère jongo ala be dun no gobi akoni akeme joila kasobo akembe udnaye mi e kade fasregala le pays konna na le koni ajira saka fo rose siga mi ngemala ode ka bala ka kuna funu de bo ni kadino jamana gundola ko doye nu koni bala kadi ma nyele ko ma no lube e jamana ko kanana tabulo mi vleni ko de manga ke wa mabi yere ni ngago yale ma rose oro gato dumia no rose poivron akoni aye telefoni nzoro ka bla ayra bulokoro ka da kundu menga ngali de be boka keni orena mi ngwe sabe na ya salo ka bo le pays e konna na kade aka fasire banga tiriki mengele ku mbi boni sebe mi nu ka ma lezi ko wele aboluko chien ba woro chien binani ani chien fla banga tiriki ni ma seme oro nyena jiri tigali obi noya kosobe ni na campagne banga tiriki mi nye kori banga tiriki 2024 2025 BDMSA na le nguna na kaba SMDT anyeji biche bem mi nye BDMSA boga siliki ka do chejanya yere yanga ye a directeur ba boga siliki ani SMDT directeur ba uyu bolo no bla sebena seben buro mi mbi ke sababu ye ika do SMDT ka deme boga siliki ka do campagne mi na setofle boga siliki ka do milliard keme ani milliard biduru sefa wari sebani kala ko bangi wara minu vara lembe ika do BDM ka boga siliki ka do ngoni ngara jati mi ngara ni soja bay hotel Radisson Bamako ya boga siliki akui ka do ni nyongumbe mi nye banguye na nyema e bedami boga siliki ka do Mahamadou Musafa Jara ale de SMDT nyema e aya jira ka fo ni mina ni kurafie ika do nyina o ye lada e bedamu de jone mbe sa kalutan fla ni SMDT ani bank waraw o kuma ni wuli ka to ni jatemene madama min bala no lubi no soro ni ngoina mali kono abise fo ma million gelema minum bale sur le do awai ka do ko re senani o kuma bedamu amala dawli akuni yata ka laje ko ri nafa ani bi soro anabi soro min do jamana ngono afanga kabu odela ko ri ko manga to kofe bo asiki ka do ko ri a senani fo kata singi nga abole maka doni kata jamana ko ka kafiri abele jile bi worko di kofo ami doni mina kobi waga sirki ka do kori ika do nafa do fara la ka fo ka tuti amu wote waga sirki ka do mi nye gele waraw ye akacha ala fe waga sirki mi ngoni kori joro mi bala jamana ngono do de bi fara ka fo ka ta fo aywa atuti ni ye BDMSA o nyema o mi nye bangi kulu minumbe ale de kumba olu bele jele ka pumana directeur général BDMSA no ye Ibrahima Dia ika do Chejanya yere ikado kabako yi Cheja Boubacar Sidiki ikado ale ferbo de ka gele nga do be daga bona basen jema mina yoro kamane njenyi do na yelela no ko na sorla ikani nyele bi wor fana dite
yaro bangi digi koni ma be na bi yele ni jege bangi ko warte so na yele li fe i ba fo bi koni abenga mbondo fa warla nga bangi ko warti so de wasri semene kala ko akoy Ibrahima Njai ani so gele wala le ako jongwala okuma bangi minu vara le do aleka wasri ki ka do ni yela dai mi nyi nan zamia e ka do awasemdete kana joro wasri sabla obunu seko damajira beke miliyar kemeni miliyar biduru kana siga o wari gedale dunya no mugo joro ala sufara tleka wasri ka abuka awa blala ako sabla niya ta kala je sanwosa banki damado min bi faranyuanga senete demenina ko la halala wasri ki ka do ni so jale du gele ato bali wasri mbita kana to bali wa ulla bene do kaban nu ko hali shuina kata na fuluta ningunye sebani anye min bo leziko kono wele karamo da watu ngara leziko ne obla l'indicateur du renouveau ne bo tafari tayru male ni aka fasiri ako anga esuma munumbe no lugu be bisiku tulubo namba mama ko dlani oye nambo wele ko produit oléagineux au Mali ni ya taka laje tiga durante mi ye shikolo o be ala kata se tigama ani bene no e sesami bene awo ebe mi fes fu ba ani fere strada wolo la sa awo bene awo ni ya taka laje ni barake bolo fara saba bene ni somokolo tikile utikile ayi o takile inde nam no dakaju o de somokolo somokolo no dakaju awo bene awo o yi to di sesam awo bene sesam nam o ni go soja fana o shoki se kuma bae shoki se kuma ba awo anga shoki lingili akise do bo kapba kore on bi mi fe balabala se wuka kwani kala nguru hotele abeso ngo de dugubatiga tiganguru tiganguru ayo nam karawa da watu ngara mi fasiri gala no tayru male ko ni janto makere ministry no ye ministry so mi no nyashimbe onga izini koma ananga ejako ke koma alasan Musa alasan ejalo jongo ala na ma janto ke tega no bla sebe mi no konin letemena mi ye shi kata se tiga ani embene o bulofara mu no lugu be onga jamana kono nangu mako flieru o nyema ya blu ngoni bela jele farale menywanga wo bela jele futne ledu bawo ajrala ka fo tegano bla sebe mi no latema na ministry soyi oni olu ni nywanje ka bi octobre galot le bisa baningele san 2024 ka jira ka fo mi onga ni dumuni venu nu ye ku manga bo jamana indafe o kanga bla izin tugu de ka boloka waza izinu olu ka se ka bo nogola o ka se ka sinzi u yara kulola ga kerengere ni yala mi ye izin SDI no ye balondana koro sedu keta aleka izini ibaye ka fo onini barakela o bolofara sabai e ko ufonde nyango wa bawo ajrala ka fo nu ye fami kabisa be tegano bla wati konni nunu barakela o ye fon fen sene ka klaka tike ka ke boro ko nana abe bla izini mununga boloka kerengere nyana mi ye izini SDA sedu keta balondana koro o ye o abe bla o fana ka boloka wasa ka izini aga se ka jo ayra kulola ko ga kabi sebe tegano bla do ni ya laje hagin nanjigi onga jamana abe fe munun ngoni chike munun chigela no o hage no ka o hage ka bo sango nana o dobe talike mi ye toni bakeme duruye kata se toni bakeme ma nimbele jele ko ni ya laje ka be ke sabo ka nga izuni tugo ni ku chama ni ka o ka soro ni ka jidi ko ga ko songo ko yoro inde o de kembe gele abilibili bawo kabisa 2024 sebe wora integano blale cover mi ye sebe wora kono ko ya ajrala ka fo mi ye filiero sesame ye kata se arachidi ani karité ma ko ulu bele jele de koninganga ni fe indi izuni tugo ma kerengena mi ye seduke taka izuni no izuni SDI ka kanga dama biolon vladila kata sorola ko ni fe nunu kelena bele jele a kilo kele abala ka fere keme o de bende uluba awo mi shiye kata se tigama kata se embenema afora ko nu ye abele jele faranyanga o kata na ye se double ka izunina abe abele jele ta obolo tlokele biolofla kata soro la sugublo era konnana abala ka fere keme
o kelen olu de ko k'u tɛ jɛn n'o ye o ka jɛn n'a ye cogo di usine a tɛ taa di usine ma olu b'a fɛ de ka bɔ n'a ye jamana kɔ kan a tɛ bɔ ni min ye cɛ ye bɔ n'a ye Asimi b'i fa bɔda la ye o fɔra bɛɛ ye o a tɛ bɔ dɛ ayi o si ka kɔni ayiwa min ye fasalikɛla ye n'o ye Tayiru Male kelen tiga n'an ye hali marabatigɛ i bolo i bara k'a ɲimi kare kɔnɔ i bɔtɔ tun n'a ye o n'a kɛ bingani ye bingani tɛ dɛ a fɔra bɛɛ o Bɔnsiriki jamana ti ɲɛ an ma dɔgɔkun tɛmɛnen in na an ka maliden minnu taara Côte d'Ivoire ka taa u ka fɛnw cɛ u m'u minɛ yan u m'u minɛ yan k'u ka fɛnw tɛ bɔ les cultures de rente e dun ko cogo di u b'olu minɛ yan u y'u minɛ procureur ma kuma wa n'i bɔra n'a ye hali marabatiga n'i bɛna don Sénégal territoire kan marabatiga duuru la n'a yer'i bolo ayi n'i bɛna don Sénégal territoire i ma se k'a ɲimi k'a ban a tɔ n'i fili an ka frontière la i ka taa n'i yɛrɛ n'i y'a kɛ f'i ka sa i tɛ se ka ɲimi bilen mun kɛra min ye nin bɛnkan ye bɛnkan min n'a tɛgɛ nɔ bilala octobre kalo tile 31 san 2024 tɛmɛnlenw na i b'a ye k'a fɔ min ye ministre Musa Alassane Diallo ye o tɛgɛ kɔni si m'a la dɛ min ye filière karité ni arachide ni sésame ye ko jɔn ko ala k'a k'a lajɛ mais n'a ma ye k'a fɔ fɛn ninnu kɔni u tɛna yamaruya ka bɔ n'a ye jamana kɔ kan a bɛ di usine tigi minnu fana ma jɔn ko ala ko sɔngɔ ka k'a la a k'a fɔ 70 la a ka kɛ 100 ye o ka ca duuru bi fara kan sɛnɛ ka gɛlɛn koyi sɛnɛ ma ban o ma o ninnu c'est-à-dire i bɛ ɲinɛ min kɔ c'est toute une chaîne usine b'a bayɛlɛma k'a kɛ produit fini ye ka tila k'a feere u bɛ impôt sara u bɛ taxe sara usine bɛ munumunu maa ba kelen ni kɔ bɛ baara kɛ yen n'a ma kɛ ten Bɔnsiriki ni usine in fana bɛ sigi a sisabara kan ala m'an kisi ko usine tɔ sigira siga t'a la fasalikɛla fɛn ka usine la Kulukɔrɔ safinɛ dilan usine i ko ma lajɛ mun y'a sigi parce que kɔɔri kolo bi bɔ u bɛ taa feere diɲɛ fan bɛɛ fɛ n'a don n'a faamaw kun ko k'a tɛ bɔ est-ce que usine in bɛ jɔ a tɛ jɔ et alors il faut être concret ayiwa et sacrifice on est en transition transition alors la transition ça demande un sacrifice min ye fasalikɛla ye l'indicateur du renouveau kɔnɔ n'o ye Tayiru Male a kɔni kɛn bɛ k'a jira sa k'a fɔ min ye ni maa kofɔlen ninnu ye min ye sikɔlɔ baarabaw ye ka taa se tigɛkisɛ ma fo ka taa se bɛnɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'a jira sa ko min ye bɛnkan sɛbɛn ye ko bɛnkan sɛbɛn ko gɛlɛya bɛ fan min fɛ i b'o dɔn wa yanni u ka taa se nin yɔrɔ in ma k'olu welela de octobre kalo tile 31 san 2024 tɛmɛlenw na ka na u wele dɔrɔn ka na u tɛgɛnɔ kɛ papier in na k'a sɔrɔ a ma se u ma u k'u hakili jagabɔ a kan fɔlɔ o de kɛra gɛlɛya o ma bɛn min ye ministre ye sa k'a ka fɛɛrɛ tigɛ ministre n'u kun kan ka kuma wa a bɛ feere nin da in na o de ye kuma ye a sɔnna wa son excellence an ka dɔrɔmɛ 2 fara a kan an ka 5 fara a kan n'a u kɔni u y'u ɲami k'a kɛ a kuma se u ko ten dɛ k'a ma sara u la sɛbɛn kɔni tɛgɛnɔ bilala ka n'a ta k'a d'olu ma wa n bɛ min f'i ye nin ko ninnu tɛ kuma cɔri ne ko ye a fɔ nin bɛɛ na se ka kɛ e ye sɛbɛn bolonɔ bila ka sɔrɔ e m'a kalan o bɛ kɛ cogo di o fana o bɛ bɔ ɲɛmaw na souvent non mais jɛkulu ɲɛmaa bɛ jɛkulu la a kuma jamana bi ko ma bila yan koyi an y'a dɔn koyi e tilala de min ye Tayiru Male a kɔni ko sa waati ni don nata kɔnɔna na min ye ministre Musa Alassane Diallo ye an ka usine ko ni jagoko ministre k'a ka fɛɛrɛ kɛ waasa min ye bɛnɛ ani tigakisɛ ka taa se si ma ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka don ba la maa minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila ka ɲɛsin nin taabolo ninnu ma o bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ a la nin ye sɛbɛnna salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Tayiru Male a ka fasiri don ne ka bamanankɛ banzuma na dankɔrɔba san b'a sɔrɔ a dalen bɛ a ka buguda la k'a fɔ k'a waleɲumandɔn a ka fɔ o bɛ bɛn n taara n nana dantigɛli caman t'o la n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Sɔgɔtu Wara ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko l'indépendant Musa Bilali Sidibe nin y'a ka fasiri ye Musa a ko min ye anw ka sanayɛlɛ kalanso lakɔlimɛtiriw ye u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba n'a bɛ wele ko coordination des syndicats de l'enseignement supérieur de la recherche scientifique e ko u ma baara bila u m'o daminɛ sɔgɔmada in na bi ntɛnɛn janvier kalo tile 27 san 2025 n'i y'a lajɛ
lajɛ lɛrɛ 114 o bɛ n'o baara bila ni ka o de bolo da wa a bɛ to senna sa fo février kalo tile gale san 2025 o ka ca dɛ n'i y'a lajɛ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko olu kɔni bɛ gouvernement nɔfɛ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ fasirikɛla n'o ye Musa Bilali Sidibe ye Musa ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu kabi san 2017 u bɛ wuli ka jɔ la u ka hakɛ nɔfɛ bawo décret dɔ de ta la n'o ye sariya bolo dɔ ye n'o ye décret numéro 2017-0850 PRM min kɔni n'i y'a lajɛ a bɛ maakama bɛɛ lajɛlen ta ni ka ɲɛsin anw ka sanayɛlɛ kalanfa ninnu olu ka ɲinili minnu n'o kan k'o boloda o ni tɔrɔmɔɲɔ dɔ de ka kan n'o ye prime dɔ ye o kan ka ta ni ka di u ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko kabi u ka ɲɔgɔn ye min n'a bolodala ka bɛn tarata tɛmɛlen ma janvier kalo tile 21 san 2025 i b'a ye k'a fɔ ministre du travail et de la fonction publique ani dialogue social fo ka taa se enseignement supérieur de la recherche scientifique ma ka fara olu lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ ka jɛkuluba ma i b'a ye k'a fɔ o sigila kɛnɛ kelen kɔnɔna na u ye kɔrɔfɔ bɔ k'a bin ko ministre de la fonction publique o kɔni y'a jira sa k'a fɔ tiɲɛ bɔ u fɛ koyi ko nka ko ni aw ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na foroko ni laban kana na to a dogisara la bawo min ye nin jɛkulu in n'o ye nin sanayɛlɛ kalanso ye sanayɛlɛ lakɔli karamɔgɔ ninnu ye u kɔni u ka jɛkuluba dɔ bɛ o maa dɔ kumana n'o ye docteur Alu Jara ye syndicat national de l'enseignement supérieur n'an ko a ma ko SNESUP ka taa se docteur Bakari Berthe ma syndicat des enseignants chercheurs du Mali SEGMA ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye anw ka gouvernement maaw ye k'u t'a fɛ k'olu maa mako de ɲɛnabɔ olu fana i n'a fɔ sariya kɛn bɛ ka yamaruya di u ma cogo min na n'a ma ɲɛnabɔ a manaani na olu ka baara ni olu ka taabolo kan kɛ fɛn min ye o de ye baara bila ye wa ko maanifin hakilila ka kunun ka bɛn ni hakilina dɔ fana ye min ye gouvernement ani syndicalistes ye o ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn dɔ latɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sabu ye sa baara bila ni baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkulu fɛ u ka baara bila ni k'a bolo kan o baara o sɛbɛn in tɛgɛnɔ bila san 2023 tɛmɛlen wa n'i y'a lajɛ k'olu ka jɛkulu olu sen tɛ a la olu ma tɛgɛnɔ bila wa olu ka hakɛ ye fɛn min ye o b'o ɲini gouvernement yɔrɔ o de nana ni u ka sɔgɔmada in na baara bila ye min n'o bɛna ntɛnɛn ma bi janvier kalo tile 27 n'a bɛ to senna fo février kalo tile galen nata san 2025 nin ko ye sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Musa Bilali Sidibe a ka fasiri don voilà Sidiki n bɛ bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin chéré a bɔli ko siɲɛ 430 30 ani siɲɛ 9 o don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Amidou Keita ko ɲininkali de bɛ kɛ muso dɔ bɛ yen a ko ale bɛ baara kɛ Asimu Nagakɔrɔla la a tɔgɔ de ye madame Jakite Fatumata Keita ayiwa ne ko ni muso in ye jɔnni ye dɛ yalima a bɛ yen wa waati a bɛ bɔ Boubacariki i k'a dɔn ko ale bɛ baara kɛ Kuluba Boubacariki k'a dɔn nka a bɛ se ka tunu tɛ pelengetew maa si t'a yɔrɔ dɔn mun na Boubacariki maanifi kuturu mana tunu Boubacariki ne de y'o kuma lasebaa ye i ka to ka ye o den ɲɔgɔn dɛ i hakili b'a la février kalo tile 4 san 2023 février kalo tile 4 nata a bɛna kɛ san 2 ye Boubacariki i k'a dɔn min ye nin kamalenw ye o ɲɛma tununa min ye Mahamadu Awi ani a baarakɛɲa maa 2 min ye Abdramane Sumaworo ani Makan Njime Sisɔgɔ Boubacariki k'a dɔn ninnu dununa i ko to bɛ na nugu la u bɛ bɔ Niger ka na Gawo Boubacariki k'a dɔn o sera furancɛ la min kɔni ye Bamandi jɛrɛjɛkulu dɔ bolofara min n'o ye GENIM ye Boubacariki ani EIGS a na kɛ ninnu de bin'u k'u minɛ ka t'u dogo kabini u minɛ na don min san 2 Boubacariki petewu maa si ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ u la u dun bɛ baara kɛ cakɛda min na o ye société Matras Transit Logistique Boubacariki i k'a dɔn o fana bolofara de kun ye force barikani ye Boubacariki k'a dɔn kunnafoni jɔnjɔn ma sɔrɔ maa 3 in minɛni na sɛbɛnnikɛla ko somɔgɔw kɔni y'u tulo fɔlɔ k'u sigi ni ka filɛli kɛ a don ni bi cɛ maa m'a fɔ an de y'u minɛ Boubacariki a ma fɔ ko wari di an k'u bila Boubacariki maanifi kamana ganna somɔgɔw kɔni y'u dade k'u dade nka a ti ɲɛ min ko a laban nako ye Nakani Keita Boubacariki o ye Mamadu Hawa i k'a dɔn o balimamuso ye o kɔni o laban nana tabale gosi ka ɲɔgɔn ye kɛ waasa ko in mankan bi bonya a ka se ka faamu o de ye conférence de presse ye juin kalo tile 6 don san 2024
a y'i tabale gosi Boubacar ko ni jamana faamaw ma kuma ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma wuli sariyatigiw ma sɛgɛsɛgɛli daminɛ ka ɲininkaliw kɛ Boubacar cɛmancɛ fanga yɛrɛ n'u m'u jija a gɛlɛyara dɛ a don min ye Farima Kulubali ye o ye lɛtiri yɛrɛ kɛ o de ye kamalen woloba ye ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma min ye Asimu Goyita ye ani ministre de l'administration territoriale défense sécurité Boubacar ani sariyatigiw a ye lɛtiri kɛ ka ɲɛsin nin cakɛda bɛɛ ma u ka wuli ka jɔ kɛ ale de n'a jɛɲɔgɔnw u ɲɛma tununnen don u minɛna san fila tati bɔ sisi ti bɔ u kibaruya ma dɔn u salen don walima u balolen don u ma f'u ye nka ale min ye ba ye ale danganiyanen don n'a ye k'a fɔ den bɛ balo la Boubacar k'a dɔn ale danganiyalen don n'a ye k'a fɔ a ma sa o tuma n'a ma ɲɔ kɔ wuli ka jɔ ka bolo da joona u minɛna baara yɛrɛ min na n'o société ayiwa matarasi ye Boubacar k'a dɔn olu ma dabali batigɛ yɛrɛ min kɔni bɛ se k'a to u ka baarakɛden ninnu bɛ ye cogo min o tuma u kamana ganna Boubacar k'a dɔn u kɔni tora wuli ka jɔ la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa ba in ye lɛtiri di muso dɔ kɔni n delila k'a kuma ɲɔgɔnya min ye madame Jakite Fatumata Keyita madame Jakite Fatumata Keyita ne ko jɔnni don Asimu Goyita b'a dɔn wa a kɔni ko k'ale bi baara kɛ Kuluba ani ninnu de la ka kuma a yɛrɛ kangari da k'u kana kuma in njaya u kana kɔrɔfɔ bonya sabula maa minɛnnu n'a ma ɲɛ k'a fɔ hali ɲinini bɛ kɛ a kuma tɛ barika tɛ bonya a bɛ kɛ sababu ye minɛbaw kasira walima u k'u dogo Boubacar olu kɔni y'u da de u da de kana bila bi la muso in ma ye muso in ma kuma lɛtiri sera wa lɛtiri ma se a bɛ Kuluba maa de t'o dɔn dɛ a kɔni ko k'a bɛ Kuluba maa caman bɛ nkalon da Kuluba la dɛ ayiwa Boubacar a kɔni ko k'ale bɛ Kuluba wa Asimu Goyita ci fɔlen f'i ye walidenw dun don Fatumata Keyita tɔgɔ dɔ b'i fɛ yen ni madame Jakite Fatumata Keyita tɔgɔ dɔ b'i fɛ yen gɔngɔli tora a kun dɛ lɛtiri dira a ma k'a k'a d'i ma n'i y'a sɔrɔ kuma n'i m'a sɔrɔ walima muso in den a fɔ ko ye mɔgɔw kamana gannen don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le témoin hakili la o bɛ dansigi an ka bi don kibaru sɛbɛnfuraw la ti 30 ne bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ jɛmukan min n'an ka ma bamanankan kan an jɔ ni da kan ni Ala sɔnna a ma Madani Ture ale bɛ fɔ ne kɔ sini Boubacar sɛbɛnfuraw bɛ bɔ an bɛ ye kɛnɛ kan k'olu lakale masha Allah Ahmed Jakite Bundeniku tun b'ale bolo k'an kumakan jɛnsɛn nka ka jaw ta k'o jɛnsɛn o ye Sylvie Vartan Sylvie Dako wa Sylvie Vartan Dako qu'est-ce que tu veux merde wayi Ahmed Jakite baara ɲɛna wa Sam